Nkoro. Ɲɛnamaya la buna adamaden bɛ kalan don o don wa don o don buna adamaden kulo bɛ taa kalanso ne ye ko ye bi ma deli ka min ye ne ko e dun ye mun de ye bi Nkoro ne bɛ Zayidu kɛ i b'i ɲɛ jɔ ne de ɲɛna k'a fɔ k'i bɛ Zayidu de fɛ yan n'i ye ba selitɔ suruku golo kan o kɛtɔ wara de nɔfɛ ni e tɛ ne ni Zayidu tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hali ala kelen na wa bi ta kɔ bi ta ɲɛ n'i ye nin kuma mɛn i da n bɛ balimaya bila kɛrɛfɛ n b'i da farafin tɔn i ka da la i kana da la ne bɛ Zayidu de fɛ Sira kor baasi tɛ yen i bɛ nakɔ la yan kana belebeleba dɔ de donna ji in na dɛ n bɛ k'ale de lajɛ tantɔ tiɲɛ don nin waati in na fɛn caman bɛ jigin ji la i kun dalen don yɔrɔ jumɛn kan n kun dalen bɛ e yɛrɛ de kan haya o tɛ baasi sira mɔgɔ tɛ don warabilen kulonkɛ la k'a sɔrɔ a ko ma se Zayidu ni sunkalo dɔgɔmuso ka ko ne yɛrɛ kun bolo ko Zayidu bɛ n'a ta nka a ye n lasigi k'a bɛɛ ɲɛfɔ n ɲɛna i ye tiɲɛ fɔ sunkalo kɔni ye kojuguba kɛ Zayidu fo a k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye kojugu kɛ mɔgɔ la a kan ka sara de o don na de sunkalo tun bɛ kɔlɔnda la ne taara n bila sunkalo dakɔrɔ k'a fɔ a ɲɛna ko ne ni Zayidu bɛ ɲɔgɔn n k'a ka n dɛmɛ n ka se ka n ta sara Zayidu sira e yɛrɛ ɲɛ bɛ Zayidu la Zayidu tɛ mɔgɔ jugu ye dakuruɲɛ kelen tubabudennin ka ko la n'a k'a tubabudennin ye k'a to yen a y'a ye k'a to yen nɔ a kɔni tun ka di ne ye e yɛrɛ ka kuma Zayidu fɛ nin na o bɛ sɔn ka diya ye dɛ san joli e ni Zayidu bɛ ɲɔgɔn kan aw ye denmisɛnniya bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n dɛmɛ a ka se ka nin ko in dabila n'i ka kuma mɛn baasi t'a la n bɛ n seko ni n damayira kɛ e ma Zayidu ye bi de Zayidu wa a tun ko ne ma k'a bɛna taa sunkalo dɔgɔmuso kɔnɔma nɔfɛ o tɛ baasi ye nka i hakili to n ka kuma fɔta la ayiwa n y'a bɛɛ mɛn ne bɛ na fɔlɔ k'an sɔn n'o la n yɛrɛ bɛ ka ɲɛ kalakala kana in dɛsɛlen don ka bɔ ji la ni Zayidu tun bɛ o tun tɛ sogo duman ye o ye tiɲɛ ye awɔ k'an bɛ somɔgɔw fo kana ɲinɛ n ka kuma fɔta kɔ dɛ haya Koniba Naam musoya ye fɛnba ye wa danfɛn o danfɛn a musoman ni sɔmi ka jan n'a cɛman ye o de la cɛba fɛn fɛn tun bɛ ko dɔn u bɛɛ tun bɛ baara kɛ ni muso ka yeta a n'a ka mɛnta de kodɔnnaw ko maa tɛ muso kuma dakɔnɔ kuma bɛ minɛ ka baara kɛ n'a ye nka k'i kana bɛɛ lafili dɛ bari n'olu kumana ka sɔrɔ mun miiri dɔrɔn o ye ala kumakan ye kana jɔ i yɛrɛ la k'i ye muso ye cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ yen cɛkɔrɔba in tun ka kekun kosɛbɛ sabula cɛ bɛɛ tɛ keguya cɛ caman bɛ yen u bɛ baara kɛ n'a fanga de nka muso bɛ baara kɛ ni fɛɛrɛ de
denmuso ye sunɔgɔla tobi kana sigi a kɔrɔ a y'i kanto denmuso ma ko fɛn jumɛn de ka di diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan dɛ denmuso ye wagatinin ta ka sɔrɔ a ma cɛkɔrɔba jaabi o la sa san 1 nana tɛmɛ san 2 san 3 fo san 4 cɛkɔrɔba ma denmuso ɲininka bilen wa denmuso yɛrɛ ma cɛkɔrɔba jaabi tuguni san 5nan samiya cikɛ da fɛ cɛkɔrɔba y'i to tominan kunna dɔrɔn ko mun na a ye mun na fɔ dɔrɔn denmuso k'a ma ko welewele ko a ka magan a ka di a ka timi a tɛ mɔgɔ kɛlɛ i ye hakili ye wa hakilima de b'a dɔn ko kulu kuncɛma k'o ye fuga ye o la hakili mana fɛn o fɛn dogo hakili wɛrɛ de b'o labɔ i hakili to i yɛrɛ la i n'i ka denmisɛnniya e ye baara min da i kɔrɔkɛ kan sisan ni maa m'a bɔ fili la dɔ bɛ fara a ka dimi kan ka taa fɛ don o don bolola ka suma dɛ ok i tɛgɛ kɔlɔsi dɛ a kana n'i tɛgɛ kunci ma daba kama sa Sungalo pourquoi tu as fait ça Sungalo? Comment daba kama nge fana dimi gari de Kadi ni sera kasikula Comment daba kama Adanta Tu sais ce que cette collier représente pour moi? Tu sais ce que ça représente pour moi? N'importe quoi. J'ai bien fait. Bitre de nyega alisuni. Malangulu. Anaka kona tige. Imbécile. Jarabi le rule cheni mana ni ngore klarana Jarabi le rule chei mana ni ngobe klarana Jarabi mani kala ifileli nyare ma Jarabi mani kala ko kenyale ma Jarabi le rule cheni mana ni ngore klarana Jarabi le rule chei mana ni ngobe klarana Mai welele Ikanu yoma mani wele bugo kadi kanata kola ni mawere bima uyo maloku kacha zaidu siranu kocha sira kanata kola ni mawere niku ini sungalo ko mi tuguli sungalo wa jena kuimega sabula adarana ye cɛ fɔ sira i hakili to i yɛrɛ la kosɛbɛ sungalo ye cɛ min a ka kikun a sɔnni ka jan wa a bɛ se ko caman o ye tiɲɛ a y'a bila da jumɛn na sisan a ko ne ma ko ne ka taa nɔfɛ k'a bɛ ka ne kɔnɔ baasi tɛ i hakili to i yɛrɛ la dɛ duguse yɛrɛ tun ye wele bila ne ma ka mɔgɔ ne bɛ tɛmɛ yen ni n tilara o la tuma min n bɛ sɔrɔ ka na n'a kɔnɔ baasi t'a la i hakili to i yɛrɛ la baasi tɛ i bɛ se ka an b'a kɛ Sungalo. Ince. Di sini.
Sira, e dun mɛnna dɛ, e tun bɛ mun de la nin bɛɛ la? Awɔ ne mɛnna. Ne tun bɛ cimisɛnnin dɔw la ka sɔrɔ ka na. Baasi tɛ. Zayidu yɛrɛ ko. N dalen b'a la. Nin waati in b'a sɔrɔ a kɔrɔkɛ ka nakɔ la. Ne ko i kelen bɛ ka mun lɔbɛ ka bila ɲɛ Zayidu ka ko in na dɛ. N kɛlen don ka fɛɛrɛ belebele dɔ de tigɛ Zayidu ka ko in na. Kabini i taara fɔ n ye kɔlɔnda la, ne kɔni bɛ n sen kan de sa. Ɲɛ bɛ ni sɛfan in na, n kɛlen don k'a baara de. Ne bɛna nin d'i ma, i ka taa, n'i gɛrɛla Zayidu la, i b'a ci Zayidu ɲɛ kɔrɔ. Zayidu ɲɛ ka d'a cilen kan. N'o kɔni sera ka kɛ wa, o ye Zayidu ko bannen pewu. I b'a dɔn dɛ, e ta t'a la kojugu ye koyi. Zayidu ye ne nɛgɛ ko ne ka taa e dɔgɔmuso Kɔniba wele. Ni n ka sɔrɔ ka nin kɛwale in ta ko o sɛgɛrɛ. Ne yɛrɛ sirata kɛra a la kojugu de. Ni ne ye n da su fɛ, ne tɛ sunɔgɔ. Mɛlɛkɛnin kulekan de bɛna ne kulo kɔrɔ. Sabula, an bɛɛ ye muso de. Zayidu kɛlen don ka kojuguba fila de lawuli. A jɔnna ne sunkalo fɛ ko la, ka tila ka bin ne dɔgɔmuso kan. Nka a ma sigi ni ko min ye, a bɛ n'o y'a ɲɛna zen. Ne ko nin ko in bɛɛ bannen kɔ, ne ka tɔnɔ bɛna kɛ mun ye? Ni ko sigira sen kan, i ka tɔnɔ ye min ye, i bɛ n'o ye. Ni minɛ, n'i kɔni y'a ci Zayidu ɲɛkɔrɔ, kana na fila kɛ dɛ. I ka boli i ka sigi ka na ne sɔrɔ yan nɔ. N b'i kɔnɔ yan, wa fo ka taa ko in ɲɛnabɔ, ne tɛ bɔ nin kungo in kɔnɔ. Ayiwa, baasi t'a la. N bɛna kɛ i n'a fɔ i t'a fɔ cogo. Ni ne taara nin kɛ o, n'a sɔmina ne fɛ dun? Hali n'a sɔmina i fɛ, a tɛ se ka foyi kɛ. N kɛlen don k'o baara bɛɛ lajɛlen de kɛ fɛn in na. Nin bɛɛ kɔfɛ, janfa t'a la kɔni. Ayi, fɛn fɛn tɔgɔ ye ko janfa, o tɛna ye nin ko in na. E ka taa kɛ i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min. Baasi foyi t'a la. N bɛna kɛ ten. Baasi tɛ. Boucher, qu'est-ce que tu veux là? Baasi foyi tɛ yen. Matɔrɔ foyi tɛ yen. Aba. Zayidu, Naamu. i kana to dusukolo k'i bila ko lankolon kɛ. Ee. Kunu sira ni ɲɛji bɔra ne fɛ yan. E ka ko la. Zayidu tɔwdennin ye janfa dugu in kɔnɔ yan bɛɛ ɲɛna. O ye tiɲɛ, o kɛra yɛrɛ de. N'a fɔra dugu in kɔnɔ e m'i kanubaga foyi sɔrɔ fo sunkalo dɔgɔnin. Sunkalo taara yiriba sɔn yan e ni tɔwdennin ka ko la o kɛra an bɛɛ ɲɛna. E kɔni b'a dɔn cogo tɔwdennin sunkalo dɔgɔnin ye denmisɛnnin fitinin ye i kanu ɲɔgɔn tɛ. Zayidu, fo buna hadamaden k'i ko kɛ yɔrɔ dɔn k'i ko kɛ ɲɔgɔn dɔn. O ye tiɲɛ. Ma dugu se. Ayi Zayidu, ne m'e wele ka na e k'i ta fɔ dɛ. Ne y'i wele min bɛ ne fɛ n'i bɛ k'a kɛ sira la o de man di ne ye. Baasi tɛ. I ka kuma na. O de tun bɛ ne fɛ k'a f'i ye. I bɛ ka min kɛ sira. Sunkalo, a bɛ ne kɔnɔ ko e bɛ fɛn dɔ. Ja ye lagalakatɔ de. N'a b'i kɔnɔ ko ne bɛna Zayidu labila e ye. An muso, an kɔnɔ fɛrɛ ka ca dɛ. N'a b'i kɔnɔ ko ne bɛna Zayidu labila e ye.
I m'a fɔ ko Zeyidu ɲɛ ka da nin na dɛ. Nka an musow an bɛ se fɛn caman na dɛ. N bɛ na nin sɛfan in ci yan sisan. Jibi ne ɲɛ. Tuguni ne janfa de. Jibi. Sira ni dabɔla e yɛrɛ de kama i ma dabɔ Zayidu kama n'i ye ɲininka a bɛ k'e kɔnɔ ko ne bɛ n kunfɛ de n bɛna kisɛ kelen de k'i ka sogo 2 faga ne sunkalo ne ye bama de ye n'i bɔra ɲɛfɛ n da b'i minɛ n'i y'i sigi n kɔ la n jolo b'i sɔgɔ n'i bɔra n kɔfɛ n ku bɛ gosili kɛ ne tulonkɛ de daminɛnen sa dɛ Zeyidu k'i kana dabila n'i kana dabila Zeyidu Sira mɛnna dɛ an ka sira ye Sira Zeyidu a kɛra cogo di Zeyidu mun kɛra Zeyidu I ye ko ko fɔ Sunkalo ka ko la a ka jugu ni nin bɛɛ ye a dun kɛra cogo di Zeyidu mun kɛra i ɲɛna i ɲɛ tɛ fɛn na i hakili sigi mɔgɔ tɛ don warabili kulonkɛ la ko warabili ku tɛ s'i ma Jibi i hakili sigi sa a ɲɛfɔ n ɲɛna a kɛra cogo di ne taara Sunkalo fɛ yen awɔ Sunkalo de ye sɛfan di ne ma ko ne ka sɛfan ci kɛ ɲɛ da o kan ne ɲɛ tɛ da o kan baasi tɛ Zeyidu ne ye sɛfan ci dibi donna ne ɲɛ la baasi tɛ i hakili sigi sɛfan Zeyidu ne ye sɛfan ci yan ne Zeyidu ne ye sɛfan ci yan ne ɲɛ Sira i hakili sigi n kɔnɔ i dara n na de i y'a faamu wa i donna nin ko in na ne de kama wa a ka kan ne k'an jɔyɔrɔ fa i ye i tulo bɛ n na nka a tɛ taa hakili sigi de kɔ to yɔrɔ kelen i y'a faamu wa to yɔrɔ kelen Sira ni faamu ni sɛfan in tun ma dabɔ ne kama Sunkalo ye maa min ye n y'a f'i ye cogo o cogo a ka jugu n'o bɛɛ ye maa kekumanba don ka sɔmina i ka ko in fɛ de nka nin tɛ baasi ye wuli k'i jɔ ni cogo di i tulo bɛ n na i hakili sigi y'a mɛn n bɛna fɛn dɔ kɛ i ja kana tigɛ wa i hakili kana wuli i ye ko in tɛmɛ cogo o cogo n bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'a la ni sɛfan in kɔni sera ka bɔ yiri la i ɲɛ bɛ se ka cogo la i y'a mɛn wa sisan sɛfan bɛna segin ka nin tigɛ kɔnɔ i y'a mɛn n'a seginna ka nin tigɛ kɔnɔ i b'a di yan Zeyidu ne mago foyi tɛ ni sɛfan Sira i hakili sigi ɲɛ yɛlɛ la Zeyidu ne ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ i hakili sigi nin kulonkɛ de daminɛnen ye Sunkalo bɛ da la k'a ni cɛ de bɛ ɲɔgɔn na i tulo bɛ n na i hakili sigi n'an ka taa
Jigine. Kulanga sera dabila ye. Ni o ni k'e kolen don o kɛra jinɛ ka koli o o kɛra wakulo ka koli o o tɛ se ka nin ko in bali danfɛn o danfɛn k'e de ye koyo ye o bɛɛ lajɛlen ka lakari ye sɛfan de ye o bɛɛ ka lakari ye sɛfan de ye. Zaidu muye sorota. Sira. An bɛka sunkalo miiri fɛn fɛn a ka jugu n'o bɛɛ ne y'a layɛli de kɛ ne ma sarakacogo foyi ye sɛfan in na a fɛɛrɛ de ye nin sisan i bɛ min kɛ i bɛ yɔrɔma janya ka bɔ ne la n bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ni sunkalo ka ɲɔgɔn ye. Zaidu ni cogo in na Jana a tɛ se ka foyi kɛ ne la. Zaidu sunkalo man ɲi dɛ. K'e to ne kɔ ne tɛ sira foyi ye ne ka buguriw la ne da kan tɛ mɔgɔ bolo diɲɛ jɔn si tɛ se ka ne faga kana sira ayiwa n bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'i sigi an ka mangoro duba kɔrɔ i ka n kɔnɔ taa kɔfɔlen tigɛra k'a joona Sunkalo i bɛ du dɔn a tɛ du dɔn a du dɔn i ni min bɛ ɲɔgɔn na i t'a tigi dɔn an bɛ ɲɔgɔn ye bakuru si ma kan sisan. Sunkalo Nam ne tun b'a dɔn i kana ka gɛlɛn nka n t'a dɔn a sera fo nin kisa la. e y'o fɔ ka da mun de kan Sunkalo i tun ye maajuguba de ye ne bolo an t'a dɔn k'i bɛ sɔn ka nin kɛwale in kɛ nka i y'i ta ye i ma ne Zaidu ta ye. Zaidu ne ma foyi kɛ fɔlɔ n kelen de la i ye sɛfan ci ne Zaidu kama jiginɲɛso la Sunkalo i ma baara ɲuman kɛ nin ye nka diɲɛlatigɛ ko o ko n'i y'a ɲɛɲini i b'a ɲɛdɔn. ne ni e tɛ muso ko kɛlɛ la tuguni an bɛ danbe ko kɛlɛ de la wa Zaidu i bɛ se ko o ko la o bɛɛ lajɛlen kɛ i ye tiɲɛ fɔ Sunkalo fɛn bɛ ne bolo yan o balo ye hadamaden ye ko o ko ka di ye i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen kɛ n bɛna fɛn min kɛ a ti kaya i la ba degunnen bɛ kini kɛ n'o tɛ e Sunkalo ne ka bonya tun b'i kan kosɛbɛ nka i y'a jira n na n tɛ cɛ ye ne Zaidu b'a jira i la bi ne ye cɛ ye hali ni ye tubabudenni furu n kalela kɔngɔ la a tɛ den wolo i ye. Zaidu n kalenna kɔmɔ na tubabudenni bɛ den da kɔ la baasi tɛ i labɛn su kasa bɛ ɲɛnama kasa bɛ ni kɔngɔ ye kɔngɔtigi den ta diɲɛ bɛ kɛ lahara ye.
Zaidu cɛya ka di kojugu. I ye tiɲɛ fɔ nka ni ne n ka kɛta kɛ sisan i ni tubabudenni fila la dɔ bɛ diɲɛ to. Kana na baga tubabudenni ma. Baasi tɛ mun kelen de la i tɛ ɲini yɛrɛ kun na i ka waliden kun to suma na. Ayi o tɛ ne tile kelen ma kɛ tubabudenni fɛ a ye ne dɔgɔya de o de y'a to n ye nin kɛwale in k'a la n'o tɛ ne n'i ma kɛ tubabudenni fɛ hali tile kelen. Sunkalo kabi ngala ye diɲɛ da maaw ma kɛ kelen ye o maaw tɛna kɛ kelen ye taa n'i kungo ye ne tɛna foyi k'e la. Ayi o t'a kɛcogo ye sɛya la n'i ye ko daminɛ a ka kan i k'a kɛ fo ka s'a laban na. mun na i bɛ fɛ ka n wajibiya ka fɛn kɛ fɛn min kɛli ma nin ye. Ne k'i ma n ko ko ka di i bɛ se k'o kɛ ne labɛnnen don tuma bɛɛ. n'i ka kɔrɔfɔ mɛn Sunkalo n'i tɛ baasi ye ne bɛna kɛta kɛ sisan aw fila la dɔ bɛ diɲɛ to sisan. Zaidu e bɛ ka mun kɛ tan. Sira wara min ko ko n kun ka ci ɲama t'o la. Zaidu kana nin kɛ Sunkalo n'a kungo to ɲɔgɔn na. Sira ne ye baara min daminɛ n'i m'a laban a kɔlɔlɔ bɛ segin ka na ne yɛrɛ de ma. Zaidu a kɛ ne kosɔn i ka nin baara jugu nafa fosi tɛ juguya la. Sira ne de ye layidu d'e ma nka hali n'i ko ni ne b'o d'e ma n'i ko ko ne ka nin kɛ Sira n b'a to yen nka ne yɛrɛ ne bɛ sɔn ka ko caman kɛ yen Sira. Zaidu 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 wuli sa Zaidu wuli Zaidu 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 Sunkalo i dun fari fagalen i yɛrɛ ka mun na mun b'i la. Tu jaja mɔgɔ t'i ni ni jugu dɔn fo ni kojugu y'i sɔrɔ don min na. Siga t'o la. Ne ni Zaidu de bɔra ɲɔgɔn na sisan. I ko mun. A laban yɛrɛ la fɛn dɔ tun b'a bolo ne bɛ fɛn in dɔn a tiɲɛni kɛ nɔ man ɲi a ye fɛn in bɔ a tun b'a fɛ ka ne mago sa nka sira de bolila ka don ne n'a cɛ k'a kana sɔn ka kɛ baara in dun daminɛnen kɔ n'i y'a jɔ a kɔlɔlɔ bɛ segin i yɛrɛ de ma. Zaidu ma sɔn ka fɛn in kɛ tuguni a kɔlɔlɔ seginna a ma Zaidu binna kungo kɔnɔ. Sunkalo i taalen i ka duguba kɔnɔ taga la i tɔgɔ ɲuman Zaidu yalala n'a ye dugu in kɔnɔ k'a fɔ bɛɛ ye a tile kelen a m'i mankutu jugu fɔ fɔlɔ. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne kɔni ye filijuguba kɛ n ka ɲɛnamaya kɔnɔ nin ye nka abada ne tɛna sɔn mɔgɔ wɛrɛ ka don ni ɲɔgɔn fili la ne ɲɛna wa n bɛna ladilikan di mɔgɔw ma n dɔgɔnin fara n kɔrɔw kan u si kana sɔn ka ɲɔgɔn na kɛ sabula ne nimisara yɛrɛ yɛrɛ de abada ne tun man ka sɔn ka nin kɛ Zaidu la sabula an y'an ka denmisɛnniya bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ muso kama n'a fɔra ko ne sɔnna ka nin ko sugu k'a la. Sunkalo ni e yɛrɛ y'o hakilina sɔrɔ e kan k'i dɔgɔnin kɔrɔw bilasira n'o kuma ye nka o tɛ baasi ye Zaidu ka kote ne yɛrɛ bɛ yafa deli i y'a faamu a kɔni ka di ne ye ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ka n'i sɔrɔ tuguni. Zaidu yɛrɛ taara min. Ani sira ne bɔra k'u to kungo kɔnɔ
nka mun yɛrɛ ka jugu ni nin bɛɛ ne ye kojuguba dɔ de kɛ. Kojugu. A ka ɲi ne tɛna o fɛn ɲɛna ne bɛ taa fɔlɔ. Ayiwa k'an bɛ somɔgɔw fo. N yɛrɛ bɛ se Zɛdu ma ye. Ayiwa baasi tɛ. N'a sɔnna a nimisara baara jugu ma ɲi dɛ. N'i bɛ baara jugu dɔn i t'a kɛ a kɔlɔlɔ laban a bɛ tila ka segin i yɛrɛ de ma. Lafiya dɔɔni ma na. I ko ne ka wɔsi. Sira a dun kɛra cogo di? To k'an bɔra yen fɛ ka na Zɛdu ma lafiya. Wallahi ni ne ko ne ma nimisa Zɛdu dɔɔni na tere jugu den wɔrɔ sigilen na je. Tu I bɔ ne da la e ni Zɛdu aw fila bɛɛ ye jugu sago de. e kɔni man ka nin fɔ sa. Ni k'i bɔ n da la a ka sa yɛrɛ a tere de y'a ba faga aw ye n tɔɲɔ dɛ. Ni ne ko ko tɔɲɔ tɛ ne tu kan n ye nkalon tigɛ. Zɛdu ye ne tɔɲɔ diɲɛso sigi in kɔnɔ Ala de b'a dɔn. Hali n tɛ lafiya n ka furuso kɔnɔna la tere jugu kɔrɔ ninnu aw sata b'aw yɛrɛ bolo jugu sago ninnu. N'i ye jamana o jamana cilen jɛnɛya. Ne tɛ ɲini dilan na bilen. Mun de tɛmɛna e ni wulujugu cɛ? E kɔni t'a fɔ k'e taara faama ka marifa de ta. A kɔni tɛ faama kɛlɛli man di dɛ. Ni muso bɛnna ye ni cɛ bɛnna ye ka marifa saraka ye. Sabula waati min an kun kan ka sigi nɛgɛ kɔrɔ kɛlɛ bina an ka dugu kan. A kana. I ka se ka taa fɛ bolo la. Maa si tɛ se masakɛ la. Dogolikɛla hakili la k'a kunkolo t'a fari fan dɔ. A tɔgɔ ye Asimi. Cɛw man kɛnɛ. Mère, je comprends rien. Quelle est la différence entre les noirs et les blancs? Ne b'a fait ne den choix de ka fɔ. Et j'ai compris. On doit arrêter la colonisation. Ne ma bɔ I fa kɔfɛ min m'i fa janfa. Wa ne t'a dogo I la. I denkɛ ye nka si t'a la. Wa I tɛ min dɔn masakɛ tulo bɛ donni na hali a tɛmɛ. Sabula n ye n ba ka tafe siri a la bi. Yele fiɲɛ foroko Barasɔn Kanɛ. F'an ka muso de ka fini sɔrɔ mun bolo bɛ ji la. Aw k'o ɲɛɲini kosɛbɛ. An farafinw bɛ se ku caman na a dɔ ye nin ye. Salam alaikum la famille, ne kanubaga bɛɛ lajɛlen fo n'o de fɔ aw ɲɛna n ko tɛ san sɔrɔ ni jugu tɛ n y'a min ɲɔgɔn jogo la ten tɔrɔ fari bɛ dugu ma k'a fɔ aw ɲɛna dɔwdenya man di maa min b'i dɛmɛ k'i kɛ dɔwden ye i t'o tigi de sara sɔrɔ Tɔngo Kulubali n'o y'an yɛrɛ ka musokɔrɔba ɲuman ye a ka hakilina min tun b'a la n'a tun bɛ fɛ ka min réaliser ni Ala ma sɔn k'an faga fo Ala y'a don se bi a ka kan an ka kanubagaw fo k'u waleɲuman dɔn. Kanubaga n'o de fɔ aw ɲɛna kabi 1000 abonnés fo ka na an bɛ mɔgɔ 100 ni 20 de la o y'aw de ka cɛsiri n'a ka timinandiya ye. Trophée sera k'a fɔ ko musokɔrɔba ka laɲini tun ye nin de Ala kɔni ma sɔn k'an faga an jɔlen ma sen bi fo nin laɲini sabatira an bɛ Ala fo k'a fɔ Ala a ma ani ce kuma t'an da bi la famille 1 million d'abonnés o trophée o ye or de tuma dɔ k'a fɔ k'a b'a sama ka se yen nɔ sɔɔni dɔrɔn salut.
Kulubali aw bɛ ka kuma Baraso Kulubali den de la wa Seydou ta ye Tongobugu ye Ita ye Sulamini ye Seydou ta ye Tongobugu ye Ita ye Sulamini ye ko wolo kuma ja ni si tɛ kelen ye Seydou Kulubali Mamajigi ta ye Seydou ye Ita ye Sulamini ye Dendeleta Subaga Alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah suma alhamdulillah ame bela jele fo kada ike kuma kan ni ke wakati la ka fo nga abune bela jele ko ngunu te sansor ni jurute yani nga do nga kuma kon nana me aw bela jele fo dante fo limina bi anda fara mo ba kemena wandale mala na ko timina jana ko farfuni ma million chama me ko fe kana kan magaw an sigira tongo parti D kuma de labi filmi mi noni ajara kan magaw ye no ya laje bara en kelima ngila leli de bara me bela jide fu mo ko mun ya partager mo mun ya ande me bara en kon nana kan magaw filmi ay kalu woro fo kata kalu wolonvla la an yo de ka bara la dugu wolonvla an dugu munun ke dugu mun cheka janyogona ere kosobe ko itimina ja ni farfuni ni o kera aw di kama o kan magaw an sigira o kama bi o siratige de la deuxième partie bara o damnena ay partie do ere ta la kaba me kan magaw segena fiye bo o be kuma surugu kanja blogon dingere te beletare première partie bara o gelera kosobe o gelea dan nga amana gelea chugo ni miri kan maga nuna ibika gelea bla kerefe kuluga ni sonja laje kan magaw akadanya kan deme deuxième partie bara la deme bete wari deme bete sami kan magaw ayan deme ni duawi ani hera chamai o siratige de la ame feka kabako de la maga deuxième partie konnana ame feka fendo wo récupérer wallahi première partie gara kongoto baray namado deuxième partie la cew ani muso bina tuba on fa barala o siratige de la amanga tungara ke ofuni yorena muni e faso imbla ka bla bla kata fenyini ko bisi ngana ni hera yu faso la fuli bilbil ba u tay yoreni la man fana baw fu katla ka ter korobaw fu mun farlan kan barayna ko kan bago ku ko flana interi kana ke waray deuxième partie bara amogo be dugu tan nan de la kan bago déplacement bala dumini bala post production o ya ta dama gele abadi ateru fo kata si barakela toma kan bago ya hakili to ana akada nyi ka fene bo ka jamana en kuna wolo nay jamana mi yanna mo ka barka ani lakana wo sabati anka anti saka sarake ni ko yi fo ka ira jamana to nyona o siratige de la sa mado chew banko wo muso bo banko munu maneke wiyele la munu mati u dala kauna o de la me fa ka frankan ina law tala ka jin deuxième partie la publicité demain al ni shungom dingele ni bi bulo o ka demain di amma jon fuila beki sike ni jamana ko di imagine leli lafia min de kan ambe fa ko lafia segingana wala sa flana ka bo ko yaw nyena an woni fitini nge nga an kuru ma se shama nyame fe ka kan bago fene ka timina jalla ji o sira kele la ni be fe ka kuma fe boro ne ju sira mina passer sisa ibse ka kuma fe bunya ani karama kono nano masakɛ fagatigi ya ire eta to filmi ire ni kan bago kanute ni jamana en kanute ni bara kanute kanu bayi banga montaji ke kunte ni machina mau ay nan de me kan wara fa ba sura fu bi bulu ni dalin wala o be fanga in sama kata fo parti dana ni sigari bulu be ba sumuni mati en kan mo kawla mau fu amun ma ka mu ni tantan do for pela kan video laje oh kan mo interi mai interi kana ke warai deuxième partie barao
ne b'a fɛ a ka kɛ masini wɛrɛ de la min tɛ nin fitiri waleya tɛ an mago bɛ baarakɛminɛnw na an mago bɛ appareils la an mago bɛ son tala ɲumanw na n'o ye micros ye kanubagaw a y'an dɛmɛ ala kama faso in kama a y'an dɛmɛ bulonda kama jamana in kama mali mago b'a den ɲuman kelen kelen bɛɛ lajɛlen la nin wale in a ɲɛti wɛrɛ tɛmɛnen min tɛ nin ye mɛ ni tun y'a don o la ka nin to yen kanubagaw o tun y'a donni ye a taa fu la don min na n ye fanga monté k'a ban a bɛ disque dur kɔnɔ n ɲinɛ n'a segi kɔ o y'a sɔrɔ n bɛ tourner na diɲɛ ma kanubagaw ka ɲinɛ segi kɔ gidɔrɔnda la a y'a sɔrɔ diɲɛ fɛn bɛɛ tun b'a kɔnɔ n taalen fo 3 km n seginna ka na n segintɔ moto essence banna n y'a kolongolo 3 km n natɔ n bɛ kasi la n ko ala ni nin kɛra fanga tun ne fɔ lahara ne tɛ fili bɔ bilen nka ne y'a sɔrɔ a tɛ ka kɛ ne kama a bɛ ka k'aw de kama a y'an dɛmɛ an ka fɛn kɛ min tɛ nin ye o don mɔgɔ sɔrɔla ka ne ka segi ta ka taa bila ne ye ko fɛn tɛ ka k'e kama ala ko k'ale yɛrɛ de mago jɔlen don fɛn na jamanadenw an si kana kɛ jamana in jugu ye aw yɛrɛ b'a kalama kurantigɛ ka ca bi kosɛbɛ n'a fɔra k'i k'i sigi montage la tile 3 ni kuran nana heure 1 heure 2 i bɛ wuli an mago bɛ groupe la kanumɔgɔw aw fɛn fɛn bɛ se ka min kɛ a y'o kɛ bɛɛ bɛ sara i kɛwale la bɛɛ bɛ sara i yɛrɛ ci la ni ne tunu n b'aw fo dantɛ foli min na a ye tɛmɛ ni foli ye jelikɛ kamalen dɔ de b'i kanto e y'a faga mun na a ka k'aw kana ɲini wa ko sera a kujɛyɔrɔ la sa koyi kameramanu k'a couper